لا إله إلا الله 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 ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ربي اسرع لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كيسي أماني إفا أنتيجي إكا كيسي أني إكا نيما إكو جيدي كتا أن لم جمع كل كلين كلين بلا جلين أنا فولي بي كتا أنا كلام مغو أنا كلام فاني ويانا نيمغوي بانجوكو سانغاري ni aboraka kuma kan sanumaw di aw ma ka bɔ ala ka kutubu samawiyatu kɔnɔna na ni u wele ko gafe jiginniw gafe minnu bɔra ala fɛ k'a di jɔnw ma k'u k'u yɛrɛ lakanda ni o gafew ye ale alahu ka kumakan de bɛ a kɔnɔna na a bɔra ko o tɔmɔtɔmɔ k'a carin k'a di limaniyajɔw ma sura ni aya fili bɛ bɔ o yɔrɔ de la ni a fɔra ko kɔrɔna kote abini sura in kɔnɔ abini aya in kɔnɔ i dan ye i b'a dayɛlɛ i bɛ taa kuma ni filɛ ye yala a tigilamɔgɔ ye mun fɔ yala tiɲɛ don a b'a kɔnɔ wa n'i taara sɔrɔ a kɔnɔ ala ko k'i ka limaniya ni o de ye o de bɛ wele limaniya n'i taara i balanfɛn wɛrɛ la mun ko ma fɔ i ye ko ko parce que dɔnnibaw de y'o fɔ walima kitabu tigi de y'a lalaga e de ye fili ɲini i yɛrɛ ye dɛ. Donc o la an ka foli b'a ye ale fana de ye radio so ni ɲɛmɔgɔ ye ni o ye radio sewa ye ɲɛmɔgɔ ye o ye ale de ye juma o juma a ko aina radio so in na ni i bɛ se ka wajulu kɛ ni kɔrɔna ye na i ka sura ani aya fɔ mɔgɔ ye warisarako t'a la o hukumu de kɔnɔna na an bɛ ka émission ninnu kɛ jumadɔnya fɛ fu fasa ye radio so ni sanfɛ Allahu subhanahu wa ta'ala ka tiɲɛ kɔnɔna na ani an ka ni ɲɛmɔgɔ ni ka laɲini ni a y'a di silamɛw ma an ka foli ba a ye o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ni an ye ale fo an b'an ka kalan mɔgɔ wɛrɛ fo ni o fana ye an ka ɲɛmɔgɔ ye Shahid Ba Musa Sagara dɔw b'a wele ko colonel Ba Musa Sagara an ka foli ba ye kosɛbɛ ale a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ to k'i fɔ radio so ni na ni ka lamɛnni kɛ ka bɔ ala ka kutubu samawiyatu barow kɔnɔna na nɛɛma kumaw de don a bɛ bani adamaw nafa kosɛbɛ kosɛbɛ o la an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn shahidu de don alhamdulilahi baro nin bɛ ka boli hukumu mun kɔnɔ o tɛ dɔ wɛrɛ ye kitabu saba barow de don kitabu saba tawreta linjil ani alkur'anu an ka barow bɛ to ka taa a kɔnɔna na ni k'a di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu b'a fɛ ka ala ta lamɛn sabu ala ye kuma dɔ fɔ an ɲɛna alkur'anu kɔnɔna na kɔrɔna sura jumɛn kɔrɔna sura saba an ka saba ta sura saba aya saba sura saba aya saba suratul ali imran a aya saba na ala yi kanto a ko nanzala alaykal kitaba bil haqqi
ako ale Allahu ye kitabu jigi ni tiɲɛ jaati ye musaddikan lima bayna yadayhi ka tiɲɛtigali fana kɛ fɛn na mun tun bɛ yen ka kɔn o kitabu ɲɛ wa anzala al-tawrata wal injila ale Allahu ye tawrata jigi ka kɔn al-Qur'anu ɲɛ a ye linjila fana jigi ka kɔn al-Qur'anu ɲɛ a ye kitabu saba de fɔ i ɲɛna ya al-Qur'anu sura saba suratul Ali Imran aya sabanan kitabu saba tɔgɔ fɔra i ye ko kelen jiginna ala kira kan ni tiɲɛ jaati ye wa o kitabu jiginna ka kitabu fana de tiɲɛtigiya koyi kɔrɔna nana sɔrɔ kitabu dɔw fana tun jiginna ka kɔn ale ɲɛ ko o kitabu jiginnen o jigi kitabu tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ko tawrata tun jiginna ko linjila fana tun jiginna ka kɔn a ye kitabu saba fɔ i ye tawrata jiginna jɔn de kan i bɛ taa o ye al-Qur'an sura 21 suratul anbiya ye a aya 40 ani a aya 8 a b'a fɔ i ye an ye al-Qur'anu jigi kira Musa kan ni taara al-Qur'an sura 5 ta Maida suratul Maida a aya 40 ani 6 i bɛ taa ye k'a fɔ ko an ye linjila jigi nabi Isa kan nabi Isa ye linjila sɔrɔ a ko Qur'an sura 17 sufɛ tagama suratul Isra ye a verset 82 ala b'a fɔ i ɲɛna ko ale Allahu ye al-Qur'an fana jigi a ye Qur'anu ta a tɔgɔ ma wa nunanzilu minal Qur'an ale Allahu anw ye Qur'anu jigi Qur'ana jiginna jɔn de kan o baro de filɛ ka bɔ i ye a ko Muhammadun Rasulullahi al-Qur'an sura 48 suratul Fatih a aya 20 ani aya 9 ko a jiginna ciden Muhammadun kan Muhammadun Muhammadun n'a fɔra Muhammadun o ye maa ye maa tanunen o de kɔrɔ Muhammadun tanu bɛ mɔgɔ mun na quoi maa tanunen i b'o ye al-Qur'an sura 61 suratu Safat a aya joli a aya 6 jati o yɛrɛ de don nabi Isa tatɔ la a ko maa tanunen dɔ bɛ na Ahmad tanu mɔgɔ tanunen o de ye Muhammadun ye ni ye Muhammadun dɔrɔn o kɔrɔ mɔgɔ tanunen a ko o kɛra ciden ye dɛ cikan jumɛn a cira ni cikan jumɛn k'a cira ni Qur'anu cikan ye quoi Qur'anu jiginna kan kitabu saba mun ko fɔra i ye nin ye tan o kitabu saba baro de jati bɛ bɔ i ye a ko Muhammad Lamin k'a fɔ sisan cikan sira fɛ ko qul Muhammadu a fɔ ya alal kitabi aw minnu kɛra kitabu tigiw ye a ma fɔ e ɲɛna sisan Qur'an sura 7 aya 7 ko kira ye kitabu sɔrɔ wa kitabu jiginna ala kira kan o ma fɔ e ɲɛna wa awɔ a fɔ ko awɔ tiɲɛ don yala Qur'an tɛ kitabu ye i b'a fɔ ko tiɲɛ don Qur'an ye kitabu de ye a y'o de fɔ ala kira ɲɛna Qur'an sura 28 suratul Kasas Qur'an sura 28 na de don a aya 80 ani aya 6 a ko Muhammadu tun ma kɛ mɔgɔ ye mun delila ka jigiya ko a bɛ kɛ kitabu tigi ye dɛ ayi ko kira ma deli ka jigiya hali siɲɛ kelen ko a tun bɛ kɛ kitabu tigi ye ko ala kira e kɛra kitabu tigi ye ni ne ala ka nɛɛma ye nka ala ka nɛɛma de y'a to Muhammadu fana kɛra kitabu tigi ye Qur'an de bɛ ka nin f'i ye ala de bɛ ka nin f'i ye Qur'an kɔnɔ Qur'an sura 28 suratul Kasas a aya 86 ko Muhammadu tun ma deli ka miiri hali siɲɛ kelen a ma na kira kɔnɔ ko don dɔ la a na kɛ kitabu tigi ye ayi ka o miirina ma deli ka na a ma kabako kuma filɛ dɛ dɔw fana tun ko k'a b'a ka kiraya kalama depuis a ka dɔgɔ a don ta bɔra ta u bɛ kuma caman fɔ ala ko Muhammadu ma deli ka miiri k'a fɔ k'a tun bɛ kɛ ciden ye quoi ayi a ma deli k'a miiri k'a fɔ ko kitabu bɛ jigi ka na a ma deli k'o miiri yɛrɛ a ma deli ka na a kɔnɔ quoi ayi ko nka kira kɛra kitabu tigi ye a tun ma jigiya o k'a tun ma jigiya hali siɲɛ kelen k'a tun bɛ kɛ kitabu tigi ye ja kitabu de bɛ kira bolo ala sɔrɔla k'i kanto ko tiɲɛ don ko ne Allahu de ye kitabu ni jigi ka na i ma ni n ka nɛɛma ye ne ala ye nɛɛma boli e Muhammadu kan ne ala hinɛna e la ne ala ye hɛrɛ kɛ e Muhammadu ye n'i suganti k'i kɛ kira ye ka kitabu d'i ma
ni kira kɛra kitabu tigi ye a fɔra ya alal kitabi ya aw minnu kɛra kitabu tigiw ye Quran sura 2 suratul maida a verset 68 a ko lestum ala shay'in ko aw tɛ foyi la dɛ aw tɛ por yɛrɛ kan foyi aw sinsilen tɛ por kan lestum ala shay'in i tɛ foyi yɛrɛ de la karamɔgɔkɛ a lamɛn dɛ hatta yaye fo ka taa fɔ tukimu taurata fo ka taa fɔ e kɛra taurata kiri jɔbaga ye wal injila i kɛra injila kiri jɔbaga ye o ma unzila ilaykum min rabbikum i kɛra fɛn jɔbaga ye fɛn mun jiginna ka na aw ma ka bɔ aw tigi ala yɔrɔ ni o ye kuranu ye kuma filɛ dɛ kitabu saba mun ko fɔra ye sura saba aya saba o kuma kelen de filɛ ka fɔ yan Kurana sura saba aya saba nanzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala al tawrata wal injila kitabu jigina e Muhammadu kan ni cɛn jati aka kitabu tɔgɔ wa nunanzilu minal Quran sura 17 aya 22 fɔra ye kitabu mun jigina ala kira kan ko kitabu nana ka cɛntigali kɛ kitabu de fanana kitabu minnu tun jigina ka kɔn ala kira ta ɲɛ ko tawrata tun jigina linjila tun jigina donc abo kitabu saba de ta Kurana sura saba aya saba kitabu saba abo kitabu saba ta yau ka taa dima al-Quran sura 2 sura tɔgɔ maida suratul maida suma minan ko fɔ sura a aya 68 ko kira k'a fɔ sisan qul Muhammadu a fɔ dɛ k'a ka mun fɔ lestum ala shay'in aw tɛ por la hatta tukimu tawrata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum ni tawrata ma kɛ i bolo e bi kiri bɔ a kɔnɔ k'a waliya ko diina ko la ko k'a fɔ i ye quoi ko n balimakɛ i tɛ fɛn kan quoi i tɛ por yɛrɛ de kan a ko n balimamuso ko k'a fɔ i ye linjila t'i bolo diina ko la k'a kiri waliya k'a kiri jɔ quoi i bɛ linjila de fɔ a kiri de b'i bolo i b'o de fɔ i b'o de waleya ko no o ma kɛ ko k'a fɔ i ye i tɛ foyi la diina ko la quoi por a ko kɔrɔna t'i bolo ni kɔrɔna b'i bolo i bɛ kɔrɔna kiri jɔ awɔ i bɛ kɔrɔna kiri fɔ i bɛ kɔrɔna fɔ mɔgɔ ye e yɛrɛ bɛ kɔrɔna waleya ko n'o ma kɛ dɛ ko k'a fɔ i ye lestum ala shay'in i tɛ por yɛrɛ de kan foyi yɛrɛ de la n'a bɔra nin kitabu saba la ko diina ko la ko ni i yera fɛn wɛrɛ la mun ma kɛ kitabu saba nin ye e ko ngo mais e ka ngo ni a ma bɔ tawrata kɔnɔ i ka ngo ni diina kɔnɔ a ma bɔ linjila kɔnɔ i ka ngo ni diina kɔnɔ a ma bɔ Kuranu kɔnɔ ko kɛ e la dɔnniya quoi ko e tɛ foyi yɛrɛ de la e tɛ por yɛrɛ de kan Bugari tigi ko k'a fɔ e ye quoi Bugari de b'i bolo i bɛ wajulu kɛ n'a ye ala k'i ma ko lestum ala shay'in i tɛ por kan quoi lagadari tigi ala ko k'a fɔ i ye quoi ni lagadari kiri de b'i bolo e bɛ ko o jɔ e ka seli kiri bɛ bɔ lagadari de kɔnɔ e ka sun kiri e b'o ta lagadari de kɔnɔ e ka jaka bɔcogo kiri e b'o ta lagadari de kɔnɔ walima fiqhu kɔnɔ walima muslim kɔnɔ ko k'a fɔ e ye quoi k'e tɛ foyi yɛrɛ de la quoi i tɛ por yɛrɛ de kan por foyi ala de bɛ ka nin f'i ye han alhamdulillahi Bugari tigi nana n'a ye ko k'a fɔ i ye karamɔgɔkɛ i tɛ por kan alhamdulillahi lagadariw tigi kitabu belebele kiri kitabu belebele ni y'a fɔ a bɔra tawrata kɔnɔ wa ayi a bɔra linjila kɔnɔ wa ayi a bɔra Kurana kɔnɔ wa ayi k'a bɔra lagadari kɔnɔ bon ko k'a fɔ i ye k'i tɛ foyi la e tɛ por yɛrɛ de kan wa o tama tɛ dɛ ومن لم يكن بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ako kafiri de mɔgɔ ye Kur'an sura 5 kɔnɔ suratul maida a aya 44 ko mɔgɔ kɛra kafiri ye dɛ mɔgɔ mun ye kiri ta kitabu wɛrɛ kɔnɔ mais kiri ma bɔ kitabu kɔnɔ mun jiginna ka bɔ ala yɔrɔ dɛ diina ko la e ɲiningara diina ko la diina ɲininkali nana e karamɔgɔ ma e karamɔgɔba i sigilen a lamɛn dɛ karamɔgɔ aw bɛ tilen aw tɛna tilen ala kama dɛ aw bɛna tilen de parce que aw kɔ bɛna bɔ kɛnɛ ma awɔ ni aw ma segin ni mɔgɔw ye alikɔrɔna kɔnɔna na a tɛmɛ o diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen wagati de ye hali kana sigi a la a ko tiɲɛ nana don ko tiɲɛ nana bataraya bɛ taa dɛ bataraya dabɔra tunu de kama tiɲɛ nana ni tiɲɛ nana bataraya bɛ taa dɛ Kur'an sura 17 suratul Isra aya 81 82
a sɛbɛnnen bɛ k'a fɔ ko ni tiɲɛ nana ja al-haqqu wa zaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Tiɲɛ nana don bataraya bɛ tunu de parce que bataraya tiɲɛ ngalon dabara tunu de kama, a dabɔra a bɛ ta de. Ngalon ma dabɔ sabatili kama, ngalon dabɔra de tunu de kama. Mais jumɛn de bɛ ngalon la tunu? Ko tiɲɛ de bɛ ngalon la tunu. Tiɲɛ ye jumɛn ye? Kuranɛ sura 69 ale ko ale yɛrɛ de ye tiɲɛ ye. Kuranɛ yɛrɛ de ko ale ye tiɲɛ ye. Haqa. Kuranɛ ko ale tɔgɔ dɔ ye haqa, tiɲɛ. K'ale ye tiɲɛ ye dɛ. Bon tiɲɛ nana, kuranɛtigiw nana ngalon minnu tun bɛ Bugari fɔ, minnu tun bɛ Muslim fɔ, u ka ngalon bɛ na yɛrɛkɛ dɛ. A bɛ taa ka yɛrɛkɛ pewu f'a ka tunu de. Mun de kosɔn? Parce que a tun dabɔra tunun de kama, a tun ma dabɔ sabatili kama. Ala k'i ma ko diinɛ na, ko n'i ma kutubu samawiyati fɔ, i ma fɛn fɔ, i tɛ Taurata kan, i tɛ Linjili kan, i tɛ Kuranɛ kan, ko k'a fɔ i ye k'i tɛ foyi la. O dama tɛ dɛ. Ala sɔrɔla k'a fɔ ko mɔgɔ kɛra kafiri ye. An bɛ minnu wele kafiri. Silama karisa ninnu ye kafiriw ye. Nin ye kafiri ye. Yahudiyaw kɔni ye kafiri ye. Kerecɛnw kɔni ye kafiri ye. Jonsɔnnaw kɔni ye kafiri ye. Nin ye kafiri ye. A don ta a bɔra tan. Kafiri ka d'u ye dɛ. Ka to ka mɔgɔ fɔ ko kafiri ka tellement que a ka nɔgɔ u ma ko ka sɔrɔ ale Ala yɔrɔ ko kafiri tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye dɛ. Kuran sura 5 suratul Maida aya 44 ko k'a fɔ i ye ko kafiri de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ min bɛ kiiri tigɛ ni kitabu wɛrɛ ye diinɛ kɔnɔna na, mais kitabu in ma kɛ kitabu ye mun jiginna ka bɔ Ala fɛ yen. Kitabu mun jiginna k'i ka kiiri tigɛ. Kitabu jiginnen ye jumɛn ye? Ko Kuranɛ ye kitabu jiginnen ye. Ko kitabu jiginnen ye jumɛn? Taurata ye kitabu jiginnen ye. Ko kitabu jiginnen ye jumɛn? Ko Linjila ye kitabu jiginnen ye. A bɛ Kuranɛ sura yɔrɔ jumɛn? A bɛ Kuranɛ sura 3. A bɛ aya yɔrɔ jumɛn? A bɛ aya 3 na. Bon sisan ne e nana ɲininka diinɛ ko la, ko seliji bɛ taa cogo di? E ko lagadari tigi nana n'a ye ko da bɛ kojuguju siɲɛ 3, ko ji bɛ don nun na siɲɛ 3, ko ɲɛda bɛ ko siɲɛ 3, a don ta a bɔra tan, ko lagadari tigi de y'a fɔ. Ala ko i ma ko ni sarakati tun bɛ e bolo, a tun fɔra i ye i ka sarakati nin k'i k'a di kafiri ma, ko n'o tɛ e mago bɛ sa, sarakati nin b'i bolo a b'i ka jufa kɔnɔna na. Karamɔgɔ mun b'a la ka lagadari ko kuma fɔ i ye dɛ, karamɔgɔ mun b'a la k'a f'i ye ko Bugari de ko ten dɛ, i ka sarakati nin d'a ma quoi. Ni tɛmɛna ale la dɔrɔn Ala fɛ i tɛ kafiri sɔrɔ bilen quoi. Maa mun bɛ wele kafiri o tigilamɔgɔ de don quoi, parce que a ye kiiri bɔ kitabu wɛrɛ kɔnɔ, mais kitabu in tɛ kitabu jiginnen ye. Kuma filɛ dɛ. Yala Bugari ye kitabu jiginnen ye, taa i ka karamɔgɔkɛ ɲininka. Yala lagadari mun b'a bolo ni a b'a la ka kiiri bɔ a kɔnɔ k'a d'i ma, kitabu jiginnen de don wa? Taa i ka karamɔgɔ ɲininka fo k'a sa, a tɛ se k'a f'i ye. A tɛ se k'a f'i ye yɛrɛ tɛ dɛ. A tɛ ku a la k'a fɔ i ɲɛna ko nin kitabu jiginnen de don ka bɔ Ala yɔrɔ. Lagadari ma bɔ Ala yɔrɔ. Ala mago tɛ lagadari la, a tɛ lagadari dɔn, a mago tɛ lagadari la. A ma Bugari jigi, a ma Bugari ka kitabu ci, a ma sɔnna k'a jigi. Muwata Maliki mun b'aw bolo ni a bɛ kiiri tigɛ n'a ye, kitabu tɛ mun bɔra Ala fɛ. Ala ma Maliki ci, kuma tɛ a ka kitabu jigi, ko ka kitabu jigi a kan. Ala ma lagadari tigi ci cidenya sira fɛ, kuma tɛ a ka kitabu ma. Ala ma Muslim ci, kuma tɛ ka Muslim ka kitabu d'a ma. Kɔrɔfɔ bɛ ka fɔ Najil Balaga tigi a ma ci, kuma tɛ Najil Balaga, Usul Kefi tigi a ma ci, kuma tɛ a ka kitabu. Kuma filɛ dɛ, ninnu si tɛ kitabu jiginnen ye, wa a ko ni i ye kiiri bɔ nin kitabu ninnu kɔnɔna na, o tigilamɔgɔw de bɛ wele kafiriw ale Ala yɔrɔ. Kafiri tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛ, mɔgɔ de don, mɔgɔ mun ye kiiri ta silamaya kɔnɔna na, silamaya diinɛ kɔnɔ, a ye kiiri d'i ma, mais kiiri ni a ma bɔ kitabu jiginnen kɔnɔ, olu de bɛ wele kafiri. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Kuran sura 5 suratul Maida aya 44. Ama dan o dɔrɔn ma dɛ. Aya 45 a ko man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul zalimun. A ko yɛrɛkun tɔɲɔna n'i b'a fɛ k'a dɔn ale Ala fɛ, mɔgɔ minnu bɛ wele ko o y'u yɛrɛkun tɔɲɔ quoi. Mɔgɔ mun y'a yɛrɛkun tɔɲɔ ko yala i b'o tigilamɔgɔ dɔn wa? K'i t'a dɔn dɛ. Ko o de ye mɔgɔ ye, mɔgɔ mun ye kiiri tigɛ ni kitabu wɛrɛ ye, kitabu mun ma kɛ kitabu jiginnen ye, ale ka bɔ ale Ala fɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ n'a k'i ma ko ngo diinɛ na, mais a ye ngo ni a y'a ta fiqhu kɔnɔna na, walima a y'a ta Bugari kɔnɔ, walima a y'a ta Muslim kɔnɔ, walima a y'a ta lagadari kɔnɔ, ko k'a f'i ye kafiri de y'a tigilamɔgɔ ye, ko k'a f'i ye yɛrɛkun tɔɲɔna de don. N'i bɛ yɛrɛkun tɔɲɔna dɔn,
ko o tigila mɔgɔ ninnu parce que o ye kiiri bɔ kitabu wɛrɛ kɔnɔ kitabu minnu ma kɛ kitabu jiginnen i kɛra yahudiw ye i kɛra nasara ye i kɛra muminiden ye yahudiw bɛ kuranu suratu sajida kɔnɔ kuranu sura 32 a aya 23 24 mɔgɔ minnu tugura Musa kɔ tarata ka sira la olu bɛ wele yahudiw kanda jɔn mɔgɔ minnu kandara kɔ o bɛ mɔgɔw kanda o kandalen do o bɛ mɔgɔw kɔnda madama o bɛ ayaw kan aya jumɛn tarata ka aya n'u b'a kan o kandalen do o fana bɛ mɔgɔw kanda olu de bɛ wele yahudiw mɔgɔ kandalenw kɔ yaye a yɛrɛ tɛ yahudiya dɔn n'a fɔra yahudiya a don a ka karamɔgɔkɛ y'a dɔn a kunkolo la ko n'a fɔra yahudiya dɔrɔn k'o ye kafiri ye ka sɔrɔ arabu de y'o fɔ a ka karamɔgɔkɛ ye parce que arabu de y'a kalan arabu de bɛ k'a sara mais kuranɛ k'i ma ko ni i y'a mɛn yahudiw kɔrɔ mɔgɔ kandalen nasara kɔrɔ ala dɛmɛba maa mun bɛ ala dɛmɛ ala dun bɛ dɛmɛ cogo di a k'i ma k'i ka yatimɛ balo ala bɛ se ka yatimɛ balo a bɛ se ka balo bɔ sanfɛ ka cun k'a di yatimɛ ma ayi a ko k'i ka fɛn di yatimɛ ma ale tɔgɔ la o de ye ka ala dɛmɛ ka baara ɲumanw kɛ ala ka sira kɔnɔ o de bɛ wele nasaraya nasara a bɛ kuranɛ sɔrɔ 61 comme an ka baabu t'o kan kuranɛ sɔrɔ 61 a aya 14 suratu saf kuranɛ sɔrɔ 61 a aya laban aya 14 na nabila isa mɔgɔ minnu tugura nabila isa kɔ nabila isa de ko mɔgɔw ka tugu ale kɔ minnu tugura ale nabila isa kɔ olu de welela nasara o kɔrɔ ala dɛmɛ baw o nasara kɔrɔ de y'o kɔrɔfɔ bɛ ka faamu voilà donc n'i kɛra nasara ye n'i kɛra yahudu o ye Musa ka kitabu ye nasara o ye nabi isa ka kitabu ye muminu ni o bɛ wele an bɛ to k'an yɛrɛ wele ko silama an tɔgɔ de mumini ye e t'o dɔn voilà n'i t'o dɔn i bɛ kuranɛ sura 8 de ta suratul anfali a aya 60 ani aya 4 an bɛ wele ko mumin danaba mɔgɔ minnu dara ala la mɔgɔ minnu dara ala la parce que mɔgɔ minnu nana ka ci ni fɔ ni o ye Muhamadu ye a ko Muhamadu ala y'i wasa ani mɔgɔ minnu tugura e kɔ ni u wele ko danaba Muhamadu Lamini nalen o ma deli ka Muhamadu Lamini ye kalan na o ma deli k'a ye sɛbɛnni na u balila k'a ye k'ale ye kira ye kɔrɔfɔ bɛ ka faamu ko mɔgɔ minnu dara la ka tugu olu bɛ wele ko danabaw mumin a bɛ kuranɛ sura 8 aya 60 ani aya 4 donc ko kuranɛ dira Muhamadu ma o kitabu 3 de ko fɔtɔ de do i ma ko kitabu 3 ni kitabu de do minnu bɔra ala yɔrɔ Tawrata bɔra ala de fɛ Linjila bɔra ala de fɛ ka jigi kuranɛ bɔra ala de fɛ ka jigi Bugari ma bɔ ala fɛ ka jigi Muslim ma bɔ ala fɛ ka jigi Abu Dawuda ma bɔ ala fɛ ka jigi Muwatta Maliki mun b'i bolo a ma bɔ ala fɛ ka jigi Usulul Kefi a ma bɔ ala fɛ ka jigi a ka kitabu ninnu si ma bɔ ala fɛ ka jigi bon ala ko kafiri de ye aw ye diina kɔnɔ madama ni aw b'a la k'a ka kiiri bɔ o kitabu masinaw kɔnɔna na parce que ale ala man o kitabu ninnu si jigi ni y'aw ka kitabu lalagalen ye aw ni aw mɔkɛ kuranɛ sura 53 suratu najim 53 suratu najim a bɛ bɛn alikuranɛ sura 53 a aya 23 na ala y'o de fɔ a ko kitabu minnu bɛ aw bolo aw ani aw mɔkɛw aw de y'a lalaga aw yɛrɛ ye ale ala ma deli ka ciden a ma deli ka dalilu foyi jigi u tigilamɔgɔ ninnu kan Jibirila ma deli ka na Bugari ma ko e kɛra kira ye Jibirila ma deli ka na Maliki ma k'i kɛra kira ye kitabu bɛna d'i ma o si ma deli ka na ko k'a sɔrɔ ko kitabu kɔnɔna na ko o ni sago de b'a kɔnɔ ani o ni dungɔ de b'o kitabu ninnu kɔnɔ wa o ka jigiya kumaw de b'o kitabu ninnu kɔnɔ ko k'a sɔrɔ kanda kitabu nana aw ma mɛ o banna o kanda kitabu na o kanda kitabu nin ye jumɛn ye kuranɛ sura 2 aya 2 kuranɛ sura 2 aya 2 ko zalikal kitabu la raiba fihi kitabu filɛ nin ye zalikal kitabu a filɛ nin ye jumɛn filɛ kitabu filɛ nin ye la raiba fihi sigasigana tɛ kitabu mun kɔnɔna na hudan kanda de do y'a ye a bɛ jɔn de kana lilmutakina mɔgɔ minnu sirannen don ala ɲɛ suratul bakara to aya 2 kuma ni filɛ nin ye donc kafiri n'i bɛ kafiri ɲini mɔgɔ de don mɔgɔ minnu sigilen bɛ Bugari da la mɔgɔ minnu sigilen don karamɔgɔ minnu sigilen don Bugari da la a bɛ ka Bugari de dayɛlɛ a bɛ Bugari de kalan ka diina kiiri di mɔgɔw ma ni Bugari ka kitabu ye mɔgɔ minnu ye kafiri o tɛ dɔwɛrɛ dɛ mɔgɔ minnu sigilen don lagadariw da la a bɛ lagadari de dayɛlɛ a bɛ lagadari de kalan ka lagadari kiiri de ta k'a di mɔgɔw ma ko o ye silamɛya ye ko o ye silamɛ diinɛ ye ko ala ka kiiri de y'o ye parce que n'i ko diinɛ dɔrɔn ala lillahi dinul kalis kuranɛ sura 39 suratu zumar a aya 3 ko diinɛ tigi ye kelen pewu de fila tɛ dɛ diinɛ tigi ye ale ala de ye diinɛ tigi ye bon ala dun ye kitabu jigi ka ban ko kiiri kitabu b'a kɔnɔna na ko fɛn bɛɛ lajɛlen wa nanzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in kuranɛ sura 16 diden sura a aya 89 ko Muhamadu kitabu filɛ ni ala ye kitabu mun jigi
ka kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen de faranfasiya ni kitabu ni ye kuranɛ jigina ka fɛn bɛɛ de kiri di ma fɛn bɛɛ kiri bɛ kuranɛ kɔnɔna na yala awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alayhim kitabu mun jigina ni a b'a la ka kala aw ye ni o ye kuranɛ ye suratul ankabut kuranɛ sura 29 aya 51 yala o kitabu ma aw wasa wa awɔ kiko yala ama aw wasa kuranɛ ma aw wasa wa tiɲɛ don kuranɛ ma karamɔgɔkɛ wasa karamɔgɔkɛ Bugari de b'a bolo karamɔgɔkɛ Lagadari de b'a bolo karamɔgɔkɛ Muwata Maliki de b'a bolo yala Muwata Maliki kitabu jigine a b'a f'i ye ko non ayi ko dɔnnibaa dɔ ka kitabu de donc a ka dɔnni ka fisa ni Ala ka dɔnni ye kiri kɔnɔna na diina kiri la a ka dɔnni tɛ jate Ala ka dɔnni de bɛ jate wa Ala ka dɔnni ye Tawurata Ala ka dɔnni ye Linjila Ala ka dɔnni ye Kuranɛ don o de fɔra i ɲɛna hey karamɔgɔ no a ye kafiriya dabila dɛ donc karamɔgɔ ni i y'a sigilen ye Lagadariw da la walima muslim da la a b'o de kalan ka a wajuli kɛ n'a ye a bɛ wajuli kɛ n'a ye ko ni kafiri ka sarakati tun dilen bɛ e ma ko e ka kafiri de ɲini dugumakolo sanfɛ e k'i ka sarakati di a ma kana tɛmɛ karamɔgɔkɛ la dɛ taa i ka sarakati d'a ma parce que kafiri de sigilen filɛ nin ye i ɲɛkɔrɔ belebele yɛrɛ a belebele o de sigilen filɛ nin ye wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun i kɛra Musa nɔfɛtɔ mɔgɔ ye o Tawurata tigiw ye n'i taara rabin bu wele ko rabin yahudiw ka karamɔgɔbaw bu wele ko rabin n'i taara rabin sigilen filɛ nin ye a bɛ ka wajuli kɛ ni talmudi ye walima kitabu wɛrɛ ye mais Tawurata dɛnnen bɛ a bolo kɛrɛfɛ ko kafiri de filɛ nin ye quoi n'i taara pasteur dɔw wajitɔla sɔrɔ pasteur kɛ a bɛ ka wajuli de kɛ mais a t'a f'i ye ko Linjila de ko ten ko kana tɛmɛ pasteur kɛ in na pasteur kɛ nin ye kafiri de ye quoi n'i taara silamɛw fɛ ni wele ko muminiw n'i taara u ka karamɔgɔ dɔ sɔrɔ wajuli la a Bugari de b'a bolo walima a kuma o kuma ko muslim walima dɔnnibaw bɛnn'a kan walima gafetigiw y'a fɔ kana tɛmɛ a la kafiri de don Ala de b'a la ka nin f'i ye kafiri de don yirakun tɔɲɔna de don o dama tɛ dɛ Kuranɛ sura 5 suratul Maida a aya 47 a ko wa man lam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun ni bi tiɲɛnikɛla ɲini ale Ala yɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ wele ko tiɲɛnikɛlaw n'i b'a ɲini a kuntigiw k'o de ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ kiiri tigɛ silamaya diina kɔnɔ Ala ka diina kɔnɔ o bɛ kiiri tigɛ ni kitabu wɛrɛ ye mais o tɛ kiiri tigɛ ni kitabu jiginen ye quoi o bɛ kiiri tigɛ ni kitabu minnu ye olu kitabu tɛ kitabu jiginenw ye ka bɔ Ala fɛ kitabu jiginen ka bɔ Ala fɛ o fɔra i ye Tawurata fɔra i ye Linjila fɔra i ye Kuranɛ fɔra i ye sura 3 aya 3 kitabu ninnu tɔgɔ fɔra i ye Bugari tɛ kitabu jiginen ka bɔ Ala yɛrɛ muslim tɛ kitabu jiginen ka bɔ Ala yɛrɛ Muwata Maliki tɛ kitabu ye mun jigina ka bɔ Ala yɛrɛ Shafi ka kitabu tɛ kitabu ye mun jigina ka bɔ Ala yɛrɛ Hanbali ka kitabu tɛ kitabu ye mun jigina ka bɔ Ala yɔrɔ mais o kitabu ninnu walafilen don o tigiw fɛ mɔgɔw b'a kɔ wa mɔgɔw bɛ o kitabuw de san ka u ka wajuli kɛ n'a ye k'a sɔrɔ mun de fɔra Ala kira ɲɛna Kuranɛ sura 27 suratul Namli a aya 92 wa an atlu wal Qur'an ko Muhamadu an y'i yamaru de i ka alquran de kalan Kuranɛ de bɛ kalan n'i ye Kuranɛ kalan k'i ka mun de kɛ n'a ye fa zakir bil Qur'an Kuranɛ sura 50 suratul Kaf ba a aya 40 ani aya 5 ko Muhamadu n'i ye Kuranɛ kalan yen fɛ ko i bɛ Kuranɛ in de kɛ ka wajuli kɛ n'a ye fa zakir bil Qur'an man ya kafu wa idi mɔgɔ mun sirannen don Ala ɲɛ ni a ye Kuranɛ wajuli kɛ in mɛn wajuli kɛ kan in n'a y'a mɛn k'a na segin a kɔ quoi a n'a segin a kɔ donc ko in ye nin ye kafiriw yɛrɛkuntɔɲɛnaw tiɲɛnikɛlaw a kana ɲini yɔrɔ jan a ka karamɔgɔ baba ninnu de don minnu bɛ ka wajuli kɛ ni Bugari ye minnu bɛ ka wajuli kɛ ni muslim ye minnu bɛ ka wajuli kɛ ni Abu Dawuda ye minnu bɛ ka wajuli kɛ ni Tirmiziw ye olu de ye kafiriw ye quoi Ala fɛ Ala ka kuma filɛ ka d'i ma Kuranɛ kɔnɔna na kafiri tɛ yen ka tɛmɛ ninnu kan ninnu de ye kafiri ye Ala fɛ diina de don a bɛ ka wajuli kɛ diina kɔnɔ kitabu mun b'a bolo o kitabu ni a ma jigi ka bɔ Ala fɛ kitabu walafilen de b'a bolo a bɛ ka adamadenw sama ka taa o kitabu de ma a bɛ ka adamadenw wele ka na o kitabu de ma olu tigilamɔgɔ de bɛ wele kafiri k'a sɔrɔ mun de fɔra kira ɲɛna Kuranɛ sura 42 suratul Asra a aya 15 ko Muhamadu ka mɔgɔw wele ka na alqur'anu ma k'a ka wajuli kɛ ni Kuranɛ ye k'a ka mɔgɔw wele ka na Kuranɛ ma k'a yɛrɛ ka to Kuranɛ kɔnɔna na nin bɛ Kuranɛ sura 42 a aya 15 a bɛ sɔrɔ ka
kira yamar ko kira ki sogo alquran na Quran sura binani saba aya binani saba suratul zukhruf Quran sura binani saba aya binani saba fastamsiku billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqima suratul fatiha aya woro ya nyini fe sura folo aya woro karamo nugo kala dongo de idna siratal mustaqima ala an kanda ikam bla siraka munkilendo ala ika an kanda ikam bla siraka munkilendo ala ika an kanda ikam bla siraka munkilendo idna siratal mustaqima aye afo ala kira nyina korna sura binani saba suratul zukhruf aya binani saba aya binani nane ko fastamsiku ko kira ma muhammadu ko isogo alqur'ana isogo fenna anye mu wahyo kana ima ko sabula bar sabuda korna inde sirata ke cleaner ko fastamsiku billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim sirata ke cleaner ebe ka mun nyini ne ala fede ko sirata ke cleaner te do were korna inde do ebe korna de mine iki sogala iki norala iki jaka kana blade e kelenwa ay wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusaluna ko muhammadu korna ni dire e yerema ani e kamma to moko ma munum bala ka ko muhammadu rasulullah dongo do ibu me muhammadu rasulullah ko wa korna ni dira aw fana ma aw ka o sogo korna na muna ko jo kene do ne ala be mogo nyinga korna ko de la ne ala be aw nyinga korna ko de la ite nyinga bugari ko kuma na ite nyinga muslim ko kuma na ni yo yere me ebe boke ika kursi kono i jole kursi yere tina soro ila parce il le bulendo ebe boke i jole abi sirka bo ishena ita don ka ba ebe ka boke le fait que e bugari ko kuma yere me parce que iya don ka fa ita chena ka ba i shi dembe ke bugari kala na walma muslim kala na ebe ka mogo wajuna ka soro afaro ko kira ka korna de kala ka wajulu ke ni korna e do yere ma fo kira ni korna te edon beka wajulu keni kitabu wera we kitabu munun te kitabu jigine uye ala don ko ni kiri keni ni wajulu keni kitabu wera we munun maka kitabu jigine ko kafiri de ye yera kun tonya na de ye cheni kila de ye ko flede na obe sege awko awshiga awko na ote sega awko ata chena ka banko ado yera tise ka sigo ko ble karamo nunu parce que o ye fenfo jamana ngono nana akabo hakiliba do uru nte korona don korona kiri doni tu ulula obe sege ko chugodi sisa ngoni obe lebu debu ay ko yo uti seka sigu ko a kelen munu siranen do alanya ona sigu ko ka korna mine be ko korna e chen be ko korna nyogonte silama shite mun ta fiye ko korna nyogonte me o silama dewu o karamo baba nunu ni ko anga do korna kono ba fiye ko no ko korna ma wala ita chen ala ko korna wala len wal qad sarafna lin nasi fi hadha al quran min kulli masalin misali denkelente ne alama mun bla korna kono ko misali te misali te soro ale ala fe misali yere de tei ko mun dote korna kono ko o tei korna sura ta ani wolon la suratul isra aya bi shegi ani aya kono ta sebenen be foi tei ne ala ma mun misali bla al korna kono ko wa ne allah ye korna de jigi ka fen bela jelen wala ale ko kono ko selima wala ko hijima wala ko jakama wala ko selima wala ale donc ko ni nunu bato de silama yere selege silamaya selege obafu olu kotende silamaya joshin obe mu wele ko silamaya selege silamaya joshin e ko ka shima wala korna kono ko abakuru ba de fora o me abi wala kitabu wera de kono wa parce que na wala kitabu wera kono o kitabu be ke kitabu jigine o kitabu be ke kitabu jigine donc sisan kitabu be ke kitabu chama ye mun jigina ala kira kan kitabu kelen doron peu teble a tigla boko ka fola ala kira dun ko kitabu kelen pew de wahira kana alima wa uhiya ilayya hazal qur'an ko wahyu mun nana parce que ala yo de fo suratul najm kono korna sura bidruni saba aya nane wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ko kira make kun fe fo baga ide ko mo lamin be kuma o kuma mun fo ko wahyu de kabo atigi ala yoro kaddo anekun kan kabla anekun kan ni aba fo aba bange mo hoyi wahyu no ye chen wa odun ye chen kira yere de be ko kira yere de ko korona sura woro suratul an'am bagon ko fo sura ayatan kononton kira yere de ko wa uhiya ilayya hazal quran wa hay kitabu kelen pew munana alema ko o ye korona inde wa hay kitabu munana alema a kelen pew de don ko o ye qur'anu li unzirakum bihi mun ko so ale kira ka mo baga ni o kitabu kelen pew de wa ma balaka innakum wa korna bina yoro mun soro ki ka don ka fo ko korna bina yoro mun soro ale kira ma do wera fo mo ni korna inte wa yi kele mun nana ale ma o qur'anu ye kitabu wera dum be mo bolo ko kira de côté kira dum ko ayi ale mun fo o qur'anu de jone ta ye chen sisa
kira de ta ye tiɲɛ kɛ kira y'o de fɔ Kuranu sura 25 suratul Furqan a verset 30 wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittakhazu hadha alqur'ana majuran parce que a fɔra ko kira k'i sɔgɔ kɔrɔna na ale n'a ka manto mɔgɔw ko sabu ale ala bɛ mɔgɔw ɲininka kɔrɔna ko de la kiyama don kɔrɔna sura 43 aya 44 kira filɛ k'a fɔ kɔrɔna sura 5 kɔnɔ Maida kɔrɔna sura 25 suratul Furqan faranfasiya sura a aya 30 kira yɛrɛ de y'i kanto wa qala rasul kira yɛrɛ ka y'a ye kala rasul bi kɔrɔna de kɔnɔna na a tɛ a ka kitabu kuntan ninnu kɔnɔ kala rasul tɛ yen dɛ kala rasul ni kira de kan k'a fɔ a bɛ kɔrɔna de kɔnɔ wa kala rasul ya rabbi ale kira yɛrɛ de ko a tigi ala ma ko ale ka manto mɔgɔw ye alkur'anu bila ka kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye u banna kɔrɔna na kira yɛrɛ Muhamadu yɛrɛ de ye nin fɔ kɔrɔna kɔnɔ a ma fatu fɔ nin kɛra wahayi ye ka don a da a bilalen don kɔrɔna na kira yɛrɛ de ko k'ale ka manto mɔgɔw banna kɔrɔna na kira de ko ten a bɛ kɔrɔna sura 25 suratul Furqan a verset 30 ni aw banna kɔrɔna na aw taara min o taara ŋaɲɛ fɛ kɛ laistum ala shay'in u tɛ foyi la o aw bɛ se k'a fɔ ko Bugari ka kitabu tɛ tiɲɛ ye cogo di ko aw yɛrɛ de ye kafiri ye o bɛ an fana de kɛ kafiri ye ko an ko Bugari ka kitabu tɛ tiɲɛ ye balimakɛ i filila dɛ walima i ma ko dɔn dɛ an m'a f'i ye ko Bugari ka kitabu tɛ tiɲɛ ye dɛ ala de k'i ma ko Bugari ka kitabu ni a ma Bugari yɛrɛ fɔ dɛ kitabu o kitabu mun b'i bolo ko e bɛ ka diina kukuma de fɔ n'a ye ko laissez la scène k'i tɛ port la ala de côté o sera kuma caman ma sura ni aya fɔra ye o ni Bugari de b'i bolo Bugari tɛ tiɲɛ tɛ diina kitabu tɛ lagadari de b'i bolo diina kitabu tɛ usul kefi de b'i bolo diina kitabu tɛ ala ka diina ni kitabu tɛ aw ka setan ni diina de don mais o de don kiraw bɛɛ ye o jugu sɔrɔ o de ma fɔ wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatina al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli gurura ama fɔ wa a fɔra dun a fɔra min a fɔra Kurana sura 6 kɔnɔ sura 6 ye jumɛn suratul anami ye fɛn jumɛn bagan ko fɔ sura ta don a kɔnɔ i bɛ a aya 100 ani aya 12 ta a ko k'a bɛ nin cogoya la ko kira o kira mun nana dugumakolo sanfɛ ko jugu sɔrɔla ka ngara da o kira masinaw na mais o jugu ma bɔ fan wɛrɛ fɛ dɛ ko o jugu ninnu bɔra a kira nɔfɛtɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ minnu ko kiraw dɛ ko olu mɔgɔw yɛrɛ de don ko a bɔra adamaden kunda ani jinɛ setani kunda ko olu dama de jɛra ka fɛn wɛrɛ lalaga fɛn mun bɛ wele kitabu o y'o de lalaga k'a sɛbɛn ni u bolo ye o bɛ Kurana sura 2 Bakaratu aya 70 ani aya 9 ko bɔnɛ bɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye kitabu walafini u tɛgɛ ye ka sɔrɔ k'a fɔ nin kitabu fana bɛ kuma diina ko la parce que n'i ko ko diina ko dɔrɔn o ye ala de ala lillahi dinul kalis Kurani sura 39 a aya 3 ko diina tigi de ye ala ye bon e dun ye kitabu wɛrɛ walafi diina tigi dun ko ale ima ko ale ye tarata jigi diina ɲɛfɔli kama k'ale ye linjila jigi diina ɲɛfɔli kama k'ale ye Kurana jigi diina ɲɛfɔli kama ko wa wasa kɛra a dan de ye nin ye quoi a dan de nin kitabu ninnu ala ye mun fɔ k'o de y'a dan ye quoi ko ala ye mun fɔ k'o de y'a dan ye hadisaw la dan quoi i tɛ hadisa wɛrɛ sɔrɔ mun kɔ k'o de ale ala ta ye quoi wa man asdaqu minallahi hadisan Quran sura 4 musow ko fɔ sura aya 80 ani aya 7 ko jɔn de ye fisama ci ye jɔn de bɛ se hadisa la ni ale Allahu ye ko jɔn de bɛ se hadisa la ni ale ala ye ko ja hadisa kɔrɔ baro kuma de filɛ k'a f'i ye o maintenant sisan baro mun jiginna ko o ye Tawrata ye baro mun jiginna o ye Linjila ye baro mun jiginna diina ko la o ye Kuranu ye ko bon ko a ka wasa don ni ninnu ye ko n'aw bɔra nin kɔnɔ k'aw tɛ fosi la laistum ala shay'in aw tɛ pɔrɔ yɛrɛ la ko Mamadu Lamine comme e yɛrɛ ko ne ma Muhamadu yɛrɛ de ko ala ma Kurani sura 25 kɔnɔna na a bɛ ka kuma ala fɛ Muhamadu b'a la ka kuma ala fɛ ala ko bon an bɛ nin kɛ wahayi an b'a bila i ka kitabu ni kɔnɔna na a ko n sɔnna o wahayi tɛ dɔ wɛrɛ wa qala rasul kira yɛrɛ de y'i kanto ya rabbi ya ne tigi ala inna qaumi ne ka manto mɔgɔ ni itakazu o ye Kurana itakazu hazal Quran majuran o ye Kuranu minɛ ka kɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye o tigɛra Kurana na o ye Kurana den kɛrɛfɛ kira yɛrɛ de ye nin fɔ ala ye Kurana kɔnɔna na a ma fatu fo o kɛra wahayi ye mais o kɛlen de don ala sɔrɔla k'i kanto ala kira ma o tuma na o bɔra Kurana kɔnɔ wa ayi o ko kira ma Kurana sura 10 suratu Yunus aya 15 ko kira ka na ni kitabu wɛrɛ ye mun tɛ Kuranu ye quoi k'a ka kitabu wɛrɛ de lalaga ka don diina kɔnɔ mun tɛ Kuranu ye
korna sura tan suratu Yunus a verset 15 kira yɛrɛ u nana kira de koron arabu a jɛɲɔgɔn mɔgɔ minnu maka a bangira maka ko ale kɛra kira ye o maka kaw minnu ko wala basi foyi t'a la diina an b'a minɛ ko nga u ko kira ma ko nga an bɛ diina minɛ ni sarti min k'i b'a dɔn wa a ko ayi dɛ k'i bɛ na ni kuran wɛrɛ mun tɛ nin ye i bɛ na ni kuran wɛrɛ de ye kuranɛ sura kabako de nin ye dɛ kuranɛ sura 10 suratu Yunus aya 15 ko kira ka na ni kitabu wɛrɛ ye walima a ka kuranɛ fali kuranɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen k'a ko o bɔ a la pewu ko o la k'u bɛ jɛ n'a ye ala y'i kanto kira ma ko a fɔ Muhamadu u jaabi dɛ ko wahayu de b'a la ka na i ma de i ni sago ko tɛ quoi i ni sago ko tɛ ko a fɔ mɔgɔw ye ten ko e tɛ se ka kuranɛ fali ni sago ye i tɛ se ka kitabu wɛrɛ lalaga ni sago ye i tɛ se ka kuranɛ yɔrɔ dɔ bɔ a la ni sago ye i tugulen bɛ wahayu de kɔ parce que i bɛ siran i tigi ala ɲɛ a kɛ ka o jaabi ta nin kuma in bɛ kuranɛ sura 10 kɔnɔ suratu Yunus a verset 15 a sɛbɛnnen bɛ yen wulicogo foyi t'a la karamɔgɔ n'u ka misi a ko la o kɛlen de don tumana min kira banna ka na ni fɛn wɛrɛ ye mɔgɔw tora diina kɔnɔ mais o ni sago o bɛ fɛ mun ka fɔ diina kɔnɔ olu de ye kitabu ninnu lalaga ko kira de y'a fɔ n'o tɛ kira k'i ma k'ale ye mun fɔ k'o tɛ fila ye dɛ k'o ye kuranu de kuranɛ sura 6 baganw ko fɔ sura aya 19 wa uhiya ilayya hazal kuranu li unzirakum bihi a kelen kuranɛ kelen pewu ne kira ye bagabagali kɛ ni kuranɛ kelen pewu de ye wa kuranɛ kelen pewu de kɛra wahayu ye mun nana ma kitabu wɛrɛw dun bɛ yen diina na silamaya diina tɔgɔ la ko olu kitabu fana ye diina fɔ kitabu de don o kitabu dun tɛ wahayu kitabu ye ala ko tiɲɛ don ko kira mɔgɔ ma e ko k'e ka manto mɔgɔw ye kuranɛ bila ko tiɲɛ don ko manto ye nin baara kɛ ka kɔn koyi a bɛ ka kira de baro ala bɛ ka kira baro a ko Muhamadu Lamini ko nin kana bali la koyi ko kiraw bɛɛ ye nin jugu façon sɔrɔ o yɛrɛ m'a fɔ ko o ka hadisa kuntan ninnu hadisatigi ninnu yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ko don dɔ ko kira taara sɔrɔ ko sahaba dɔ bɛ ka kitabu dɔ sɛbɛn k'a ko e bɛ ka mun de sɛbɛn k'a ko ko an b'a la k'i ka kuma sɛbɛn ko kuma jumɛn k'an bɛ ka baro mun kɛ i fɛ kɛ ko baro wɛrɛ jumɛn de bɛ yen mun tɛ kuranɛ ye aw bɛ baro wɛrɛ jumɛn de sɛbɛn mun tɛ kuranɛ ye ko nin jɔsi an ma nin fɔ dɛ kuranɛ ma nin fɔ dɛ aw hadisatigiw yɛrɛ de bɛ to k'o fɔ aw hadisatigiw yɛrɛ de bɛ to k'o fɔ kira ye a yamaru kira ye aw bali fɛn mun sɛbɛnni na kira fatulen aw tilara ka segin ala kira ko aw yɛrɛ de ko ten dɛ ko kira ko k'a ka jɔsi aw kana foyi wɛrɛ sɛbɛn ka fara kuranɛ kan u yɛrɛ ko ten bon kira fatulen kitabu dun yɛrɛgɛlen don ko o y'a sɛbɛn tuguni donc ça veut dire que minnu ye kitabu sɛbɛn ciden fatulen a bɛɛ kafiri de ye fɛn o fɛn mun ye kitabu walafi ko nin ye kitabu ye mun bɛ kuma diina kɔnɔ a bɛɛ kafiri awɔ ni e de ye kitabu walafi ko nin ye diina kitabu ye nin fana bɛ kuma diina kan ka bɔ e yɛrɛ ka kuma na dɛ parce que e yɛrɛ de ko kira ko don dɔ a taara sɔrɔ sahabi dɔ bɛ ka fɛn dɔ sɛbɛn k'a ko a bɛ ka mun sɛbɛn k'a ko i ka baro k'a ko mun baro k'a y'a jɔsi a y'a jɔsi donc aw ye kira de sɔsɔ wa a y'a jɔsi wa a ma jɔsi parce que n'a ma jɔsi a ta tiɲɛna o n'a dun y'a jɔsi ka sigi a kan a ta tiɲɛna tuguni ni mɔgɔ wɛrɛ de fana ni ale m'a kɛ ni mɔgɔ wɛrɛ de y'a sɛbɛn ka don a la a fana ta tiɲɛna don parce que a kɛra kira sɔsɔbaga ye kira kɔni k'i ma kuranɛ sura 6 aya 19 kuranɛ sura 6 aya 19 a ko ale kira dɛ kitabu mun wahira kana ale ma ko fila tɛ dɛ kɛ kelen pewu de don ko mun wahira kana ale ma ko kelen pewu de don o kitabu dun tɔgɔ ko Quran a y'o de fɔ maintenant parce que baro nin daminɛna ko k'a fɔ dɛ parce que kira bɛna jɛya de koyi a ka karamɔgɔ n'o a y'aw yɛrɛ ɲini dɛ a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi ala la dɛ ala ma nɔgɔn dɛ kuranɛ nkalon tɛ se ka taa kuranɛ na dɛ kuranɛ k'i ma kuranɛ sura 6 aya 19 qul Muhamadu a fɔ ayu shay'in akbaru shahadatan qul ayu shay'in akbaru shahadatan ko yala Muhamadu e bɛ fɛn dɔn fɛn mun ka bon ni e kan ka o fɛn kɛ seere ye wa e bɛ fɛn dɔn fɛn mun ka bon ni e kan k'i kɛli wa ala bɛ ka kira ɲininka ko kira k'a fɔ ko yalima
a bɛ fɛn jumɛn de dɔn yala a bɛ fɛn dɔ dɔn wa fɛn mun ka bon n'a kan ka o kɛ kalifɛn ye quoi n'i kan k'i kali i kan k'a fɔ a bɛ n'i ba cɛ wa i kan k'a fɔ a bɛ ni i fa de cɛ wa i kan k'a fɔ cogo di quoi e kan ka i fa de kɛ seere ye wa i kan k'i ba de kɛ seere ye wa i n'a fɔ an fɛ yan a bɛ ni ba cɛ u bɛ to ka nin wala kaliw sɔn a bɛ ni ba sinji cɛ a bɛ ni kaburu cɛ a bɛ ni ka sigarɛti lɔn cɛ o n'a ɲɔgɔnna o kali sugu ninnu quoi ko yala ko kira yala e kan ka fɛn dɔ kɛ seere ko yala fɛn jumɛn de bɛ yen mun ka bon e kan k'o fɛn kɛ seere ye quoi kira t'a dɔn a bɛna kira de ladɔnni a ko kira ma koli an bɛ kuranɛ sura 6 de kɔnɔ a nami baganw ko fɔ sura aya 19 ko kira ma ko koli ko Muhammad a fɔ k'a ka mun fɔ Allahu kuma filɛ dɛ i ba ka misɛn kalli ko la seere ko la i fa ka misɛn i somɔgɔw ka misɛn kabila ka misɛn sangolo ka misɛn a bɛɛ ni sangolo cɛ a bɛɛ ni dugu nin bɛɛ ka misɛn quoi nin bɛɛ ka dɔgɔn quoi o de fɔtɔ de don quoi fɛn jumɛn de bɛ yen mun ka bon quoi ni i kan k'i kali ko o ye Ala de ye quoi i kan k'i kali Ala de la quoi i kan ka Ala de kɛ seere ye quoi ni i kan k'i yɛrɛ bɔ fɛn dɔ la quoi fɛn foyi tɛ yen mun ka bon ka tɛmɛ k'i kali Ala la Ala kalili kɔfɛ Ala kɔfɛ fɛn wɛrɛ tɛ yen Ala kɔ fɛn wɛrɛ foyi tɛ yen Ala kɔ k'e kan k'i kali fɛn mun na a tɛ yen Ala kɔ fɛn foyi tɛ yen mun ka bon foyi tɛ yen mun ka bon Ala kɔ o tɛ yen o fɛn tɛ yen ko donc ko kira Muhamadu ma ko i kali Ala la k'a k'i kali Ala la k'a ka mun fɔ quli Allahu sahidun bayni wa baynakum ko Ala kira filɛ k'i kali Ala la sisan a ko Ala e de ne Muhammadun seere ye shahidun seere de bɛ wele shahidun shahid seere ko Ala e de ne Muhammadu seere ye a bɛ fɛ ka kuma jumɛn de fɔ parce que sisan a ye Ala t'a tɔgɔ ma kira Muhammadu bɛ na i kali Ala la a bɛ na i kali Ala la a bɛ na mun de fɔ ko Bugari ye tiɲɛ ye wa ko Muslim ye tiɲɛ ye wa a bɔra ale Muhammadu la wa ayi o si tɛ k'a ka mun fɔ wa uhiya ilayya hazal qur'an li unzirakum bihi wa man balaqa innakum a y'a fɔ dɛ ko ye nin ye koyi ko in tɛ kuma yɔrɔjan kumaw tɛ Ala ka kuma ta i ka taasi Ala ka kuma ta i ka kala i ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye o tiɲɛ filɛ nin ye k'a fɔ i ye kuranɛ sura 6 aya 19 kira y'i kali Ala la ko Ala e mun ka bon ni kali bɛɛ lajɛlen ne adamaden kan ka fɛn dɔ kɛ seere ye ko seerew la kɔdan e mun ye Ala ye ko ne Muhamadu e Ala kɛ seere ye ne ni adamadenw cɛla la ne ni aw cɛla la o don tile ma kira ni minnu tun bɛ ka ɲɔgɔn filɛ ɲɛ ko Ala ye ale seere ye ne ni aw cɛla ko fɛn wɛrɛ ma waaye ka di ne ma Muhamadu fɛn wɛrɛ ma fɔ ne Muhamadu ye ko nin ye ngo ye Ala ko la kuranɛ kelen pewu waayi mun nana ma o ye kuranɛ kelen pewu de kuranɛ waayi de nana ma waayi dun a bɔra Ala de fɛ ko wa waayi mun nana ne Muhamadu ma ko o ye kuranɛ kelen pewu de ko ka mun kɛ n'a ye ko ka mɔgɔw bagabaga ni ale kelen pewu de ye aw o don tile ma kira ni minnu tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ ɲɛ ani kuranɛ in bɛna yɔrɔ o yɔrɔ mun sɔrɔ kuranɛ nana an ma Bamakɔ yan Muhamadu sen ma jɔ Bamakɔ yan Muhamadu sen ma jɔ Burkina Muhamadu sen ma jɔ Niger Muhamadu sen ma se Dakar nka kuranɛ sera Dakar kuranɛ sera Niamey kuranɛ sera Ouagadougou kuranɛ sera Bamakɔ Mali duguw ani yɔrɔ wɛrɛw kuranɛ sera anw ma yan ko bon ni kuranɛ sera anw ma yan kan k'a dɔn k'a fɔ wagati jan de bɛ ani kira cɛ dɛ mais ko an k'a dɔn k'a fɔ ale Muhamadu man k'o fɔ mɔgɔ ye ni nin kuranɛ tɛ a man k'o fɔ mɔgɔ ye kuranɛ kelen pewu ale y'o de fɔ mɔgɔ ye wa o de y'a dan ye ale Muhamadu y'o de karamɔgɔ dun bɛ ka mun fɔ o dun tɛ kuranɛ ye ko Bugari y'a dɔn tan ko Muslim y'a dɔn tan an tɛ Bugari contre la dɛ an tɛ Muslim contre la dɛ f'i e k'o faamu i k'i kunkolo tɛ baara kɛ an bɛ kitabu ko kuma de la quoi donc o kitabu tɛ se ka fɔ ni a sɛbɛnbaga ma fɔ quoi minnu ko o y'a sɛbɛn parce que siga b'a na k'a fɔ ko o bɛ ka Bugari yɛrɛ mun mankutu ko Muhamadu al-Bugari Bugari ka Muhamadu parce que Bugari ye dugu de ye quoi awɔ a bɛ Russie jamana kan Union soviétique Muhamadu a tɔgɔ de ye Muhamadu o bɛ k'a ka Ala ɲɛ siranya fɔ cogo min na siga b'a la anw fɛ n bɛ segin a kan siga bɛ
anw fɛ k'a fɔ ko o Bugari mun bɛ ka mankutu k'o yɛrɛ de ye Bugari kitabu ni sɛbɛn quoi parce que ni Ala ɲɛsiranya jɔn tɛ nin kitabu sɛbɛn quoi donc o dun b'a la k'a ka Ala ɲɛsiranya fɔ cogo min na ni o kɛra tiɲɛ ye a tɛ kɛ Bugari sɛbɛnbaga ye quoi c'est-à-dire kitabu mun wele Bugari a tɛ kɛ a sɛbɛnbaga o tɛ se ka kɛ parce que Ala ko o y'a lalaga de donc n'a fɔra ko a lalagara ka ban Kuranɛ sura 57 a aya 27 suratul Najm aya 27 k'u y'a lalaga de donc fɛn lalagalen a bɛ se ka kɛ a tigilamɔgɔ de y'a sɛbɛn o bɛ ka mun fɔ donc n'o kɛra ça veut dire que Ala ɲɛsiranya jɔnw tɛ nka ni Ala ɲɛsiranya jɔn o b'a la k'a fɔ cogo min na n'a sabatira ale tɛ Bugari ni sɛbɛnbaga ye mɔgɔw de y'a walafi a nɔ na k'a da la parce que mɔgɔ minnu tɔgɔtigi tun de don parce que Ala y'o de fɔ an ye Kuran kɔnɔna na a ko i ma ko minnu ma kɛ e ɲɛna quoi ko mun ma kɛ e ɲɛna a seereya ma d'i ma wahayu la k'i ka n'i da don a la manto minnu tɛmɛna ko k'i ka n'i da don u ka ko la madama u ka kibariya ma d'i ma wahayu fɛ k'i ka n'i da don a la kan'a fɔ karisa y'a kɛ tan karisa de y'a kɛ tan karisa de y'a don tan o de kosɔn aw tɛ sahaba ko kuma mɛn an da la sahaba tɔgɔw kan Bugari Abubakar Sidiki de y'a fɔ Seydina Ali y'a don tan Seydina Umar y'a don tan Seydina Usman y'a don tan i t'o mɛn an ka laseliw kɔnɔ parce que Ala ye kangari da Kuranɛ sura 2 kɔnɔ Bakara tu quoi a aya 100 ani aya 34 a bɛ segin o kuma in kan a aya 100 aya 41 a ko Mamadu Lamini ma mɔgɔ minnu ka kow ma kɛ aw ɲɛkɔrɔ aw ɲɛna quoi fɛn mun a ma kɛ e ɲɛna quoi manto minnu tɛmɛna ni u ka kow ma kɛ aw ɲɛna ko aw kana aw da don u ka kow la ko sabula kiyama don ne Ala tɛ aw ɲininka o tun bɛ mun de la o ye mun de kɛ Seydina Ali ye mun fɔ a ye mun kɛ e tɛ ɲininka o la ko wa ne tɛ taa Seydina Ali ɲininka e bɛ mun de la ne Usman Bari bɛ mun de la quoi ne ye mun de kɛ yan ne ka baara tun ye jumɛn ye n ye mun kɛ n ye mun fɔ ko Seydina Ali tɛ ɲininka a la Seydina Usman tɛ ɲininka a la Seydina Bakari tɛ ɲininka a la ne tɛ taa ɲininka Seydina Bakari ye mun de fɔ Seydina Ali ye mun de fɔ ne tɛ taa ɲininka o la k'u ka baara kɛlen ko o tɛ aw ɲɛsira la anw fana bɛ mun na o ta a t'u ɲɛsira la si tɛ ɲininka si t'a la donc aw mun ka baro ma bɔ aw ye k'aw kana aw da don u ka ko la o de kosɔn aw tɛ sahaba ko kuma mɛn anw da ayi sahaba dɔ y'a don tan dɛ ni sahaba dɔ ye kira janfa yan fɛ de sahaba dɔ ye kira ka somɔgɔw janfa yan fɛ de sahaba dɔ y'a don tan dɛ ayi an tɛ an da don o la mais kitabu ko kuma ni an b'an da don a la parce que Kuranɛ y'i da don a la ka ban quoi Kuranɛ ye kitabu ko kuma ni fɔ quoi a ma kitabu de tɔgɔ fɔ i ye quoi mais kitabu wo kitabu mun nana Kuranɛ kɔfɛ ko o ye diinɛ kitabu ye a bɛ diinɛ bɛ ɲɛfɔ ni ale Ala ko laissez-moi ala sini k'a bɛɛ nkalon a bɛɛ de nkalon ko fɛn lalagalen de don o de kosɔn an bɛ ka Bugari ko kumaw fɔ parce que kitabu ninnu danbelen don ka taa olu ma Maliki an tɛ Maliki dɔn an tɛ Maliki contre la Maliki ka ko tɛ an ɲɛsira la an ka ko tɛ Maliki ɲɛsira la mais kitabu dɔ de bɛ yen ko u bɛ wele ko Muwata ko Maliki de y'a sɛbɛn kuma in bɛ kitabu in de nɔfɛ quoi kɔrɔfɔ bɛ ka faamu n'i y'a faamu o de n'i m'a faamu o y'i kungo ye i tɛ se ka foyi kɛ kuma b'o de nɔfɛ donc a filɛ k'o de fɔ ko ale Muhamadu man k'o fɔ mɔgɔ ye ni Kuranɛ in tɛ a m'a fɔ k'ale m'a fɔ ale m'a fɔ dɛ wa ale mun fɔ ko o ye Kuranu de mun wahira kana ale ma a y'o de lase point wa a fɔra ko k'a k'o de lase balliku ma unzila ilayka yayi unzila ilayka mun jiginna ka bɔ i tigi Ala fɛ de i b'o de lase Kuranɛ sura 5 aya 67 ya ayyuhar rasul ya nga cide balliku ma unzila ilayka min rabbika fa in lam taf'al fa ma balagta risalatahu wallahu yasumuka minan nas Muhammad Lamine Kuranɛ fɔ ni ma Kuranɛ fɔ fɛn mun jiginna ka na i ma ka bɔ i tigi Ala fɛ ni o ye Kuranu ni e m'o lase ko cikan de don ko e ma ne Ala ka cikan fɔ i ma cidenya baara ni i m'a kɛ wa kira ko k'ale y'a kɛ k'ale ma dɔwɛrɛ fana kɛ ni Kuranɛ in tɛ Ala y'a fɔ k'a bɛn cogo min na k'ale y'a kɛ ten wa Ala ye kira tiɲɛtigiya Kuranɛ sura mun bɛ wele ko Haka tiɲɛ sura Kuranɛ sura 69 a aya 43 ka taa bila aya 47 kira yɛrɛ de Ala yɛrɛ de bɛna kuma ta yen sisan Ala y'i kanto ko tiɲɛ don ko wahyu ni dɛ ni o ye Kuranu ni k'a bɔra diɲɛw daba maa de yɔrɔ a bɔra Ala mun ye diɲɛw da ko a bɔra o yɔrɔ ko tiɲɛ don ko ni kira tun ye ngo fɔ mun tɛ nin Kuranu ye diinɛ kɔnɔ n'a tun ye ngo fɔ k'a fɔ k'o fana ye Ala ka kuma ye k'a sɔrɔ wahyu Kuranu in tɛ ko ni Ala kira tun ye ngo fɔ diinɛ kɔnɔ mun tɛ nin Kuranu ye mun tɛ nin wahyu ye ni kira yɛrɛ ko nin wahyu mun kɛra ale ma k'o ye Kuranɛ wahyu wa uhiya ilayya hazal Quran ko ni kira tun ye dɔ wɛrɛ fɔ mun tɛ Kuranu ye ko ni Ala tun bɛ kira minɛ a kan fasa juru ma ka kira da k'a kan tigɛ n bɛ kira kan tigɛ foyi tɛ se k'o bali foyi tɛ se ka don o balaw ni ɲɔgɔn cɛ o balaw bɛ kira sɔrɔ mais kira kɛra ladire kira ma kɛ comme aw ka karamɔgɔ nafiki fasiki tiɲɛnikɛla ninnu ye
kuma kabako kuma de filɛ nin ye wuli cogo tɛ nin na komi kira ma k'a kana kabako ye dɛ ko jugu kiraw bɛɛ ye jugu sɔrɔ ni cogoya la quoi ni kiraw nana ni kitabu ye kitabu ninnu tɛ taa u ni sago fɛ o bɛ kitabu wɛrɛw de lalaka o de kosɔn ala ko al arabu asaddu kufran wa nifaqan wajdaru ala ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli Quran sura 9 suratul tauba aya 90 ani aya 7 e ma deli ka nin fana mɛn wa a ko arabu ɲɔgɔn ko kafiri tɛ yen arabu ɲɔgɔn kafiri a tɛ yen ko arabu ye munafigiw de arabu ɲɔgɔn munafigi tɛ yen munafigi i b'a munafigi dɔn munafigi de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ko kɔnɔ ka kɛ i n'a fɔ a b'a fɛ mɛ a t'a fɛ a b'a tiɲɛni yɔrɔ de ɲini ko arabu ɲɔgɔn siya tɛ yen siya mun bɛ fɛn kɔn fɛn mun jiginna alakira kan fɛn jumɛn de jiginna alakira kan wa nunazzilu minal qur'an kuranɛ de jiginna alakira kan wa arabu ɲɔgɔn ko arabu ɲɔgɔn siya tɛ yen siya mun bɛ kur'anu kɔn a tɛ yen nin bɛ kuranɛ sura 9 suratu tauba aya 90 ani aya 7 nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka mɛn e tɛ fɛn kalama sa ko diinɛ donna an fɛ anw ka dugu ninnu na a kunjugu turulen ka a kunjugu o donna diinɛ kɔnɔ ka diinɛ ɲagami ka kitabu wɛrɛw sɛbɛn parce que kuranɛ ma u wasa awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alayhim ko kitabu mun b'a la ka kala aw ye ala kira fɛ ni o ye kuranɛ ye ko o ma aw wasa tiɲɛ don o ma u wasa parce que o ko kira ka na ni kitabu wɛrɛ ye kuranɛ sura 10 suratu Yunus aya 15 mun tɛ kuranɛ ye a banna sisan u nana don diinɛ kɔnɔna na iza ja nasrullah dayaleli tuma ijaza nasrullah wal fatu wa ra'aita nasiyat quluna fi dinillah afwajan jamakulu donne o jamakulu de filɛ nin ye olu de diinɛ yɛlɛma olu ka représentant de bɛ Maka hali sisan olu ka mɔgɔ caman fana bɛ yan u ye o ye ko tirmisiw tigi de y'a fɔ u ye o ye muslim tigi de y'a fɔ u t'a fɔ ko kuranɛ de ko ten dɛ abada u t'a fɔ kuranɛ de ko ten k'a minɛna ka bɔ karisa la karisa de y'a minɛ karisa la karisa de y'a minɛ karisa la o karisa de y'a minɛ karisa la ala y'o de fɔ yuhi ba'duhum illa ba'din zukrufal qawli gurur ko u bɛ kuma cɛɲiw de dilan u dama ni ɲɔgɔn cɛ ka don ɲɔgɔn da kuranɛ sura 6 aya 112 ko wa ala kiraw jugu don wa kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum illa ba'din zukrufal qawli gurur ayo de fɔ o kelen de do ako kirama walau sha'a rabbuka ako na tun yi tigi alaja ma fa'aluhu fazarhum wa ma yaftaruna ko ye mun lalaga de o tun ta kɛ quoi o bɛ ka mun lalaga kitabu mun lalagalen b'u bolo dɛ n'a tun ye alaja ko tun t'a lalaga quoi ko Muhamadu o toyi n'a ye quoi bugari tigi taa n'i ka bugari quoi an fana b'o de f'i ye quoi bugari tigi tɛmɛ n'i ka bugari ye quoi o y'i kungo ye quoi lagadaru o de b'i bolo tɛmɛ n'a ye quoi muslim o de b'i bolo tɛmɛ n'a ye quoi mais ala ye mun fɔ o fɔra ye ka ban quoi i bɛ don jahanama kɔnɔ sika fosi t'a la n'i ma segin ka na kɔrɔna ma wa mɔgɔ minnu tugulen bɛ e kɔ bugari ni muslim y'a dɔn ta budare y'a dɔn ta o bɛɛ bɛ jeni ka fara i yɛrɛ kan o fana baro an delila ka sigi ni antenne kelen kan ka tɛmɛ o la nin bɛɛ ka kɔrɔna valeur fɔ adamadenw ye mɔgɔw ka a dɔn o k'a faamu sura ni aya dira a bɛ sura ni aya ninnu lajɛ a bɛ segin a kan a bɛ a lajɛ a bɛ taasi ala kira ma dɔ wɛrɛ fɔ mɔgɔw ye ni wahayi kitabu in tɛ alhamdulillah rabbil alamin aw balimakɛ tun de don wagati sera aw balimakɛ Usman Bari ka bɔ shahidu kalanfaw cɛ la ni aw bɛ fɛ k'a sɔrɔ kuma ni fɔra tiɲɛ tɛ dalu b'i bolo ka kuma ni wuli i bɛ sura ni aya di an ma ni sura ni aya t'i bolo c'est pas la peine i k'an wele parce que naganagakan tan tɛ an bolo quoi dɔnnibaw bɛnn'a kan aw bɛ se k'a fɔ ko nin dɔrɔn o ko tɛ quoi kana ne wele o kama ka n'i yɛrɛ sɛgɛn quoi parce que o temps tɛ ne bolo kan n bɛ fɛ k'o de f'i ye kuma ni tiɲɛ de don e bɛ fɛ ka aya wɛrɛw yɛrɛ ta ka jidili kɛ don wɛrɛ n'aw yɛlɛla aw bɛ nin aya fana fɔ ka fara nin kan tafsirul ayati bil ayat nasrul haqq bil haqq baasi fosi t'a la an b'a fɔ alhamdulillah rabbil alamin an b'i lamɛn an bɛ a enregistrer sura i bɛ sura ani aya minnu di an ma an b'a a bɛɛ ta ka bila an yɛrɛ kun n'a ye ala diya donc o la téléphone numéro 66 12 08 66 12 08 66 salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.